yake ka saloli kɛ ni jinna bɛ mɔgɔ minnu na ko saratiw de b'a la wa bon sarati fɔlɔ ye mun ye e min bɛ urugiya kala a k'a sɔrɔ ala ɲɛ siranya bɛ e bolo tawhidi sabatilen b'i bolo e yɛrɛ ka akida kaɲi fɔlɔ sarati fɔlɔ ye o ye a filanan i k'a jate minɛ e ka urugiya min filɛ nin ye sababu de don mais furakɛlikɛla ye ala de e ye sababu dɔrɔn de furakɛlikɛla ye ala de sarati sabanan urugiya in a ka kɛ kuranna ye kuranna ayaw ye u bɛ duwawu minnu sabatira ciden bolo u bɛ a ka kɛ duwawu ye duwawu min ye arabu kan ye ni a kɔrɔ faamulen don fulankafoya t'a la nanini t'a la a ka kɛ arabu kan ye i bɛ kuma minnu fɔ n'u kɔrɔ faamulen don donc dɔɔnikɛba ko urugiya saratiw ye ninnu de i bɛ min fɔ a ka kɛ kuranna ye u bɛ ciden ka duwawu u bɛ a ka kɛ arabu kan ye min maana dɔɔnen don bon nanini kana ye a la fulankafoya kumaw kana ye a la urugiya sarati ye ninnu de dɔɔnikɛbaw bɛ sarati minnu fɔ a la ko yala ni e ye urugiya kɛ sisan i ye kuranna kalan banabagatɔ ka jinna kumana nɛn kan e kan ka kuma jumɛnw fɔ kuma fɔlɔ ka kɛ shetani min kumana banabagatɔ nɛn kan a ɲininka fɔlɔ i ye silama ye ou bien i tɛ silama ye n'a ko ale tɛ silama ye i b'a wele kana silamiya de ma fɔlɔ i b'a dawa de fɔlɔ a ka silamiya ni a silamiyara wagati min a ko n silamiyara n donna silamiya la i b'a fɔ a ye ni donna silamiya la ni ko i kɛra silama ye a tɛ daga silama ka silama tɔɲɔ i bɛ banabagatɔ min na i b'a kɛ ka tɔɲɔ de o tɛ daga silamiya kɔnɔ i b'a waaju a bɛ bɔ a la cogo min n'a ko n ye silama de i b'a fɔ a ye ni e ko i ye silama de a tɛ daga silama ka silama tɔɲɔ parce que kuranna aya ciden cira jinna ni hadamaden bɛɛ de ma ciden cira bɛɛ de ma ni e ko ye silama de a tɛ daga silama ka ɲɔgɔnna silama tɔɲɔ dɛ e bɛ banabagatɔ min na silama de i b'a kɛ ka tɔɲɔ de bɔ a la i b'a waaju a ka bɔ n'a ma sɔn ka bɔ limaniya min b'i la ala ɲɛsiranya min b'i la i bɛ kuranna kalan ni o limaniya ye kuranna kalan min bɛ kɛ banabagatɔ in kan ni limaniya ni ala ɲɛsiranya o kuranna kalan in de bɛ shetani in tɔɔrɔ o de b'a degu k'a tɔɔrɔ fo a bɛ kɛ sababu a bɛ bɔ wala mais kuma minnu bɛ fɔ jɔn ye bila nin na i ni mori jumɛn bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ jɔn ye dabali kɛ jɔn y'a dabali Sheikh Abdallah Bumbaji ko i kana shetani ɲininka ninnu na galontigɛlaw de don tiɲɛfɔlaw tɛ dɛ jinna bɛ galon tigɛ dɛ kana ɲininka nin ko sugu la ninnu ye fitinaw de Bumbaji ko hari ni jinna in ko n bɛ kuma karisa de in bila la karisa de ko ka dabali da ko i da de min ɲininka o la galontigɛla i da de min ɲininka o la donc jinna ni hadamaden ni jinna min kumana banabaatɔ nin kan i n'a kana nin kumaw fɔ kana ɲininka o la n'a ko a b'o fɔ ko min ɲininka olu la e bɛ min fɔ ale ye dɔrɔn ni silama tɛ a wele ka taa silama ma ni silama don a waaju silama tɛ daga k'i ɲɔgɔnna silama tɔɲɔ bɔ a la n'a ma sɔn kuranna kala kan ni limaniya la ɲɛsiranya ye ni kuranna digira a la a bɛ bɔ wala mais u b'a ɲininkali nin kɛ fo u bɛ kasɛtu fɔ ko nin jinna ko ne ni nin mori de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ banabagatɔ a ka mɔgɔ jɛman de b'u ka so kɔnɔ dɛ o de b'a nɔfɛ o de y'a kɛ ten o ye de ka kabilaw de bila ɲɔgɔn na ka fitina wuli worokiyatigiw k'u yɛrɛ kɔlɔsi olu ma bon ko jinna n'a bɛ muso la a kan ka mun kɛ hari o don an ye ninnu fɔ siɲɛ joli joli quoi ni jinna bɛ muso in yɛrɛ la n'a yɛrɛ a bɛ yɛrɛ dɛmɛ pour a ka bɔ a la n'a yɛrɛ bɛ se ka Sheikh Albani y'o de fɔ muso dɔw y'a ɲininka shetani b'a la a ko ne bɛ taa worokiyatigiw fɛ Sheikh Albani ko ne bɛ min f'u ye taa kana sagi ka taa worokiyatigiw fɛ a dabila a ko Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kitabu dɔ le la al-kalimu sahih kalimun tayyib Albani y'a dila ka ɲɛ a ko sagi ka to kitabu ma i yɛrɛ ka to ko kala duwawu minnu b'a la sɔgɔma i kan ka duwawu minnu fɔ b'a kɔnɔ
jikiru munun kan ka fo sogoma jikiru munun kan ka fo ko ulafe ibo fo ni be daka sino jikiru munun ben kan ka fo ba kono ni be do nyegena jikiru aba kono ni be bo nyegena ni be do ka do kono ni be bo abe jikiru be akono ako kitabu kala e yere keto ko jikiru fo o be ke sababu ki tanga shetane uma ako me woro ya tigo takana shagi dabila katuma parce que ko chaman de bu bolo min tala fo e nyala ma farika bido flanka fo yalla wala mbe min fo muso yere ala soso mina munun ba bolo donc ni lamew téléphone wala musique lamew téléphone wala filimu kontal la jew ani ewa muso lankolo la jew ci lankolo la jew munun be téléphone wala filimu jugu nunu muso ki yere kurosulu la jelima ani donc li danaw ni guitare tigu munun be telew ni tele la jebba muso ki yere kurosi nunu ma donc nunu be shetane minangude ire kurosi nunu ma ika sokono ika toka nafila ke ika qur'ana kala ika jikiru chaya hari ni bi ka tobili la subhanallahi bihamdihi subhanallahi alazim muso kan nununde chaya nununde be ke sababu tanga kabo shetane ma bo ko ambe hadisa barake nyonya chogone ko ciden ko kalimu korotara kabo sino bagatoka fo kata kunu ko ni salli wakati sera mimbe sino wala nya kunu ama wulamba to edeba ni hadisa ni eye kuma min fote nyon sera la yere o yere sino bagato isino wora e maseka wuli salli wakati wuli ba wuli kelama soroyila fo salli wakati temenika donc ni salli wakati temenika ni kununa ciden ko iki labbe ka seniya ke ka wakati salli a wakati yo ode nu ko kalmu tara ka bo sino bagatoka o yede yisino goto ibe kuma munun fo jate tuka mo sino goto ibe sogo ka kuma munun fo hari ni kuma jugu ni feunde do kalmu to sabiye fo kati kunu la nyini yo ode me la nyini te koni mo min be sino gola salli no wati sera ko anka toye kalmu te pen sabaye hadisa la nyini to boye akana ciden ka hadisawu akana miri ko abe ciden ka hadisaw ke fenye utemminyo wode yato ahmad ibn hanbali ko ciden ka hadisaw ni sunna ko hakilina taala miruna taala min asar rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadisan nunu ibu koro anu famu ibata ciden de la naka shebaw e kana miri hakilina dola ko ibe hadisa koye ko kabari kabisbo musirka ni musirkiya o ye fulan ka fo ya yorode bidia yoro bidia tilale no bidia te choko kelenya bidia minye bidia tu mukafira mugo min ka bidia ye kafiriya de ite foli bila o kapasi ko kera kafire ciden ko kana kafiri damina ni foli min ka bidia ba Allah bo silamiya de kono o kera kafiri de ibi yere tige kabo ola ni yere yaro mugo do ibe sika yere tige kabo ola ibi yere tige kabo ola ni ena benna ete foli bilaka mais ni ale de yifo iba ka foli sai ni nye bidia til mukafira mais bidia min na ma tigi la bo silamiya kono o tigila mogo be komi silama fasiri o datige na datige mbali na foli bali islamiya masalaha de bella jola na nyere yaru karasa ka bidia min ba bolo ma la bo silamiya kono men ni anya nyere tige ka bola anya ka foli toy o be ke sababu ye abe bidia min na aba dabila amba nyere tige ka bola amba ka foli toy men nanya do ninka bidia ma la bo silamiya kono min ni an nya nyere tige ka boala anya ka foli dabila o ba to jugu ya kata yere de o yere de be fere dama hara tunte weleli minke kata ka bidia ma boke hara tunte aka bidia bangeli minke sisa abake wala antanda tige ni na antan kanda tige ni nanta ka foli toy ambe to kan ninfo anta nyere tigala me tusuru ambe continue a wajurila ani kabali bidia ina ambe continue wala anto kuni dabila kabila sira kabali bidia ina karaduka ka bidia imbange
ka sa ewa kuma fe ka waju ka bali bidai na ko ewa abaga kan nisi hakai anto dabila min nan yire yado ni da tigete foinya le tala anya ka foli to ya te foinya la anya nda tigala te foinya la bari oba jugo ya yire de wala na ka bida ma labo silamiya kono antanda tigen ni nan ta ka foli to donc me ambe anyire korose ite fara ka bida en konela aba ka bida ke yoro me kana nyaga mbe ala yoro la ibe continue ne shi hala bo ko kunun ka derisula nyinikali jabila an ko kaburu ibe jo ka do ke ko do kerekelen de bewa ube kuli do ba fo kulu wallahu sai tali kala ya tukurushi do win fora habisa kun an ko cidin tumba fo de istaghfiru li akhikum wa shallallahu lahu tasbita do win fora kunu hadisan yire kuno cidin tumba fo shego yire ay ala deli ala ka ya fa balimama ala ka la deli ala ka nen sabati si so bina nyininka do mi sabatirai ni su sutura be jole be bi tafo ida jukoro اللهم اغفر له اللهم ثبته اللهم اغفر له اللهم ثبته اللهم اغفر له اللهم ثبته ibe ninde ko ala ka junubu yafa ala nen sabati buno semino ko ni be nin do fo ka fo sinya saba ako pasiga nana hadisa sahalen kono kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam da salasa kiden tunkira na be do ka ba ke sinya saba wala nin do de be fo ayatul kursi te foye kulu wala tani kele ube ayatul kursi kan nunun fo kaburu kunna waye bidia de lesir tala dinal sken bon ko aleka hakilna munye bote ko nye silembe jamana ma silama kanka ke choko ya jumana ne ya foka teme nganyinin kali jabula wote te silamiya ka baara wote te silamiya kono silamiya ka masake sigi cogo naani ɲɔgɔnna de folo ahalul halli wal aqdi jamana kono mɔgɔ minnu ye hakilimaw ye dɔɔnikɛbagaw de do kabila ɲɛmaw olu de bɛ sigi ka lajɛ karasa ani ɲɛmaya ka kan an ka kɛ jamana ka ɲɛmaya silama sariya fama cigi cogo folo fule abubakar sigira nin cogo de la tuma min ciden fatura ahalil halli wal aqdi mɔgɔ minnu bɛ kow siri k'u fɔni sɛbaw ka maabaw ni dɔɔnikɛbaga minnu b'o la ani cɛkɔrɔba minnu b'o la olu de hakilimaw olu de taara ɲɔgɔn ɲɛ u bɛnna abubakar sidiki ka kalifaya kan u y'a kɛ kalifa ye ahalil halli wal aqdi olu de bɛ sigi ka faama ɲini ka sigi jamana la silamiya ka faama sigi cogo fɔlɔ filɛ a cogoya filanan ni mɔgɔ min tun bɛ faamaya la a y'a mara a fa wa sani a ka fatu a ye ɲamariyali kɛ ni ne tɛ palasi na don min ni fatura n ye karasa kɛ ɲɛma ye kɔfɛ walil ahadi umaru sigira o cogo de la tuma min abubakari sani a ka fatu abubakari de y'a fɔ sɛbaw ye a ko nin fatura nye umaru ke khalifa in kobe abubakar fatule kuma ma yala u ye umaru sigi silamiya kan masake sigi cogo fulana fulen ni nye de la sahale umbe minna a sabana ye munye ewa al-inqilab mogote ala delo la minna nana sabana ye munye ni masake ban kunna ni mogo wore wulila ka kude tanke ka masakin faga ka boye a tara sigi palasila be sonna ka nyema yala tuma mi asigira parce que nan bora kofe ante sala anjena nay aka ke nyema tellement que ayet kude tanke ayet pale soro kaba ayet palasi soro kaba be jena nay be mo sonna aka ke nyema ya fana bena ni jogola marwana bun hakami sigira ni jogorela hari na ye kude tankere ci den kule kan ninde fo wa in kana abudun habashiya
ako ni mogo min nyawu mara hari na ya soro jonde do bora ichopide anana kau karaba ka shiga kunna nin chogola ayere bado na kwa be akabo akofe ka boya tese joli bode bena ayeto ako silamiya kan nyema ube shigi nin chogodela nani na a ube mimbe nyema yala sana ka fatu aye jamakulu do tomokuyira ninne fatura karasa au kashigi na benna mugo minna ako ke nyema yin kofe Umar ibn Khattab yendinke Umar ibn Khattab ayendinde ke Usmana shigira o chogodela tumamu Umaru sogora sana ka fatu ayayira ako cide nye mugo tammin nisonja ku bedo arjanna kono ni Umaru yere fatura mugo wore de tumbeto mugo tay mugo wore de boto awa Umaru ko aleya awasado o mugo worola ni ne fatura cidem nye mugo munu nisonja ku bedo arjanna kono aw mugo woro de tora aw mugo woro kashigi aw dola kelena na benna kam minke nyema yo kake nyema Usmana fana sigira o chogodela donc silamiya sariya kan nyema sigi chogo yenninde me botu min fule ninye kafiru tade ni bora demokrati de kono bora laste de kono ninte silamaw tay pay to sige nin fule do ba fo wa amruhum sura bainahum ubetaw bila wala ko musawara wa amruhum sura no te kelenya de Abubakar ta sura min nana qur'ana kono ahli al hal wal aqd wote beyede hakili maw de be sigi kabila nyemaw doni ke bagaw hakili maw ulu de be sigi karasa kera nyemay me botu no te kelenya de botu cheni musoni fatoni hakili nani hakilin tambe de bala hari mufu mugo mununte ko kalama yere nu ulu ewa voix de pi bio be sa ibe hada madon voix sa de ka hada madon sa wori de be bo ka hada madon sa be de ba kono kona cheni musoni demiseni ni makoroba hakilin tan ni hakilima doni ke bagani jahili filibantini kanda baga dolo minna abbe de ba kono wotu taye ode ulu de be wotu ke ni min jama chayara ube shigi min jama chayara ube shigi munun te ko kalama munun ye jahiliye munun ye pendombaluye munun ye chiyali kire munun ye ala sosolawe munun ye fasiguye ulu ka jama ulu beseka ke sababuye ka wote ke ganye ebina suban kunna hakili mawte yere donc votu min fule ninye an ko ni tem silama sinya mariya ko ka doala ante silama sinya mariya ko ka doala donc mo do be se ka fo namma doala ni mo do tara sigidu ni mo do tara sigi min manyido na an man sen doala ni mo do tara sigi manyido an ba fo fa inna ma alaykum ma hum mila wa lahum ma hum militum silama alaye min bila eka ode bika ni mo wore sigira asigira eka nyamaru kanta masige ka nyamaru kanka eka sheko ye minye ni ayiralila ninti ka koye ninte silama koye ninte koye ni ekanka dwala ala ka nyamaru kande batu kode ke ni fenwure min na bola ala te nyinin kawla ni fenwure min ni o kera fenwure mi ta kala ye nyamara ni minye ni oke ni fenwure min bora o ko fe te nyinin kawla muso chenyin do watemina ela sisa che kanyi kosobe iko nini muso ninne ma mina ka jene ya kenai sisa na boran koro fasiri do bese ka tafi na kenai o ba daga ka jene ya kenai ya sila me sariya ya haramu ya kana jene ya kenai de hari na tara ni fasiri wore ya jene ya kenai o kun ko be ka wala donc silama ala ye mimbila eka ika sariya ni chide nye mimbila eka o de kelibe eka me ninne man nin ko inka bena ken ninye ube ne nin ko inka o rejita tebolo mimbe e bolo dolara ye mimbila eka ko ke wa alaikum salam kaddenga nanya tata omi aga taun temura aga jamanga taun temura ido hurenga dangi kaga kiragan tiko to ninye minyininka ko ni banni kera aw sigilembe yiri kurabe barola ini su temena ula ko ka wuli kajo ko be togodi wo yesunai cidon ko ni mogo sigile ni su be teme aw ka wuli kajo fo ka su teme ni su temena abe sigi ni mogo min fana ni su temena sigilen tora basita aka parce que hadisa wore nana ni su do temena cide ma wula sigilen tora don ke ba ko ni hadisa fula ambu fara nyogon ka togodi ambu fara nyogon ka de ni su nana
n'a bɛ tɛmɛ ka sunna do i ka wuli i ka jɔ a ye n'i ma wuli fana i sigilen tora fɛn t'i la ko la ilaha illa jɔsenw ye jumɛn ye an delila k'u fɔ siɲɛ caman caman ka dɛrisow la a bɛ sage ka taa dɛrisow la k'u ɲini quoi la ilaha illallah jɔsenw ye mun ye n y'o fɔ siɲɛ caman ka dɛrisow la ani n ka ɲininkali jaabiw la a bɛ sage ka taa wolo ma bon ko min ye hiju ye ko ni mɔgɔ min taara alimura la i bɛ alimura fɔlɔ dɔ kɛ o kɔfɛ i ka hiju kɛ wa bon ni mɔgɔ min taara maka hiju kalow la hiju kalo y'a damina juma na an bɛ nin kalo min na n'i taara maka o la i bɛ alimura kɛ n'i ye alimura kɛ n'a y'a sɔrɔ e ye mɔgɔ ye i b'a fɛ ka hiju makɔnɔ maka de i bɛ alimura kɛ n'i ye alimura kɛ o baaraw banna i ni makankaw tɔw bɛɛ kelen ye ni hiju wagati fana nana i bɛ naamu ta ni hiju ye b'a fɔ nin de ma tamatiw i kɛra tamatiw tigi ye i ye bato fila fara ɲɔgɔn kan taama kelen na maliyɛnw b'a kɛ wagati min fana n'i taara hiju wagati fana de la n'a bɛ bɔ madina ka taa maka ani alimura de bɛ taa maka maliyɛn caman bɛ tamatiw de kɛ ani alimura de bɛ taa bɔ n'a bɔra madina ani alimura a bɛ alimura de ta n'a sera maka a bɛ alimura kɛ ni alimura banna a bɛ sigi ka hiju makɔnɔ ni hiju fana nana a bɛ naamu ta ni hiju ye o fana ye tamatiw ye donc ni kɔni taara maka n'i b'a fɛ ka hiju makɔnɔ ni hiju kalow don alimura de kɛ fɔlɔ n'i ye alimura kɛ ni hiju nana i bɛ hiju fana kɛ tamatiw don ou bien n'i taara wa hiju masuruni fana de la komi maliyɛn caman bɛ taa wagati min na ni a bɛ taa maka a bɛ alimura de kɛ fɔlɔ ni a ka alimura banna a bɛ hiju wagati makɔnɔ donc ni hiju wagati sera a bɛ naamu kɛ ni hiju fana tamatiw don ko waati sera ɲininkali jumɛn b'e bolo kala ɲagamilen kala bon ko ka cɛ ni muso ɲagamilen kalan o bɛ cogo di maana madrasa sow dɔw bɛ cogo min jamana in kɔnɔ ani ekɔlisow bɛ cogo min cɛ ni muso ɲagamilen don bon dɔɔnikɛbaaw ko lesiri a kɛra madrasa ye o a kɛra ekɔli ye o musow kan ka kɛ u dama de kalanyɔrɔw la ɲɔgɔnna musow b'u kalan cɛw kan ka kɛ dama cɛw b'u kalan u kana ɲagami ɲɔgɔn na bon u ka ɲagami ɲɔgɔn na kalanyɔrɔw la u tɛ bɛn silamɛya sara la o ye haramu ye comme yala école maîtrise minnu b'a la don minnu b'a la ala ko fɔ taqula masasatum ni mɔgɔ min y'a dɔn ne bɛ nin baara sugu min na cɛw ni musow ɲagamile k'u kala baara wɛrɛ bɛ n bolo n bɛ se ka bɔ ka taa o la i bɛ bɔ o la ka taa o la mais ni mɔgɔ min y'a dɔn baara wɛrɛ tɛ ne bolo jamana in kɔnɔ baara ne fana ye nin kalan de kalan cogo wɛrɛ tɛ n bolo cogo wɛrɛ tɛ n bolo ni n bɛ n ka denbaya balo n'a ye ani n'a ɲɔgɔnnaw dɔɔnikɛbaaw dɔw ye nɔgɔya d'i ma i bɛ se ka kɛ baara in kɔnɔ mais i ka sira ala ɲɛ i ka maîtrise in kɔnɔ i ka se ko damayira fattaqullah masatatum i bɛ sira ala ɲɛ ayiwa i ka baara in na i ka se ko damayira sani ala ka cogo wɛrɛ nɔgɔya i ye subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ya kɛ ka saloli kɛ ni jinna bɛ mɔgɔ minnu na ko saratiw de b'a la wa bon sarati fɔlɔ ye mun ye e min bɛ urugiya kala a k'a sɔrɔ ala ɲɛ siranya bɛ e bolo tawhidi sabatilen b'i bolo e yɛrɛ ka akida ka ɲi fɔlɔ sarati fɔlɔ ye o ye a filanan i k'a jate minɛ e ka urugiya min filɛ nin ye sababu de don mais furakɛlikɛla ye ala de e ye sababu dɔrɔn de furakɛlikɛla ye ala de sarati sabanan uruqiya in a ka kɛ kuranna ye kuranna ayaw ye u bɛ duwawu minnu sabatira ciden bolo u bɛ a ka kɛ duwawu ye duwawu min ye arabukan ye ni a kɔrɔ faamulen don fulankafoya t'a la nanini t'a la a ka kɛ arabukan ye i bɛ kuma minnu fɔ n'u kɔrɔ faamulen don donc dɔɔnikɛbɔ ko uruqiya saratiw ye ninnu de i bɛ min fɔ a ka kɛ kuranna ye u bɛ ciden ka duwawu
ube akake arabu kanye mi mana donendo o nani ni kana ye ala fulanka fo yakuma kana ye ala uruqiya sarati nununde don ke ube sarati munu fala o ko yala ni ay uruqiya ke sisa ye qur'ana kala bana bagato ka jinna kumana neka e kanka kuma jumon fo kuma folo kake shetane min kumana bana bagato neka nyinin ka folo ye silama ye ube ite silama na ko alete silama ye iba wele kana silamiya de mafolo iba dawa de folo aka silamiya ni asilamiyara wakati mi akon silamiyara don na silamiya la iba fwaye ni don na silamiya la ni ko kera silamaya te daga silama ka silama tono ibe bana bagato mina iba ke ka toyo de o te daga silamiya ko iba waju abe bo ala togomi na ko nye silama de iba fwaye ni ko ye silama de ate daga silama ka silama tono parce que qur'an aya ciden cira jinna ni hada maden bede ma ciden ciram bede ma ni ko ye silama de ate daga silama ka nyona silama tono de ebe bana bagato minna silama de iba ke ka tono de boala iba waju akabo na ma so kabo limaniya min bila alanya siranya min bila ibe qur'ana kala ni o limaniya ye qur'ana kala min beke bana bagato inka ni limaniya alanya siranya o qur'ana kala inde be shaytanin toro o de ba degu ka toro fo abeke sababu abe bo wala me kuma munum be fo jonyi bilani na ini mori jumambe barake nyogon fe jonye dabalin ken donya dabali Cheikh Abdallah Bumbaji koy kana seytane nyinin kan ninuna galon tigela wudero cinya fola wutede jinna be galon tigede kana nyinin kan nin ko sula nunu nya fitina wude Bumbaji ko hari ni jinna en kombe kuma karasa de imbilala karasa de ko ka dabali da ko idda de mi nyinin kawla galon tigela idda de mi nyinin kawla donc jinna ni hada made ni jinna min kuma na bana bato nen ka ina kana nin kuma ufo kana nyinin kula na ko abu fo ko min nyinin ka ulula ebe min fo ale doro ni silamata awele kata silamama ni silamado awaju silamata daga kin yuna silamato no bo ala na ma so qur'ana kala kan limana ala yasranya ni qur'ana digirala abebo wala min uba nyinin kalinin ke fo be kachetu fo ko nin jinna ko neni ni mori de be baraka nyogon fe ube bana bagato aka mo jeman de bu ka sokono de o de ba no o de ya kete wede ni kabila o de bila nyogo na kafitina wuri uroqiya tigo ku yire ko ci wuluma bo ko jinna na be musola ba kanka munke har o do anye nunu fo sinya joli quoi ni jinna be muso nyere la na yere abe yere deme pura ka boala na yere bese ka Cheikh Albani yode fo muso do ya nyinin ka setane bala ako ne be tawru ya wurdo ya tigu fe Cheikh Albani ko ne be min fu ye takana sagi ka tawru ya tigu fa dabila ako Cheikh Islam Ibn Taymiyyah kitabu do lega al kalimu sahih kalimun tayyib Albani ya dila kanye ako sagi kato kitabu ma yere kato ko kala duwa munun bala sogoma ikanka duwa munun fo ba kono jikiru munun kanka fo sogoma jikiru munun kanka fo ko ura fe ibo fo ni be daka sino jikiru munun ben kanka fo ba kono ni be do nyegena jikiru aba kono ni be bo nyegena ni be do ikaddo kono ni be bo abe jikiru be akono ako kitabu kala yere keto ko jikiru fo o be ke sababu ki tanga setane uma ako me wuro ya tigo takana sagi dabila katuma parce que ko chaman de bu bolo min tala foe nyala ma farika bido flanka fo yalla wala mbe min fo muso yere ala soso mina munun ba bolo donc ni lamew téléphone wala musique lamew téléphone wala filimu kontal la jew ani ewa muso lankulo la jemu che lankulo la jemu numbe téléphone wala filimu jugu nunu muso ki yere kurosulu la jelima ani donc li danaw ni guitare tigu munumbe tele woni tele la jebba muso ki yere kurosin nunuma donc nunumbe seytane minawde ire kurosin nunuma ika sokono ika toka nafila ka ika qur'ana kala ika jikru chaya hari ni bi ka tobili la subhanallahi bihamdihi subhanallahi alazim muso kan nununde chaya nununde beke sababu tanga kabo seytane ma
bo ko ambe hadisa barake nyonya chogone ko ciden ko kalimu korotara ka bo sino bagatoka fo kata kunu ko ni salli wakati sera mimbe sino wala nya kunu ama wulamba to edeba ni hadisa ni eye kuma min fote nyogon sira la yere o yere sino bagato isino wora e maseka wuli salli wakati wuli kelama soroyila fo salli wakati temenika donc ni salli wakati temenika ni kununa ciden ko iki labbe ka seniya ke ka wakati salli a wakati yo ode nu ko kalmu tara ka bo sino bagatoka o yede isino goto ibe kuma munun fo jate tuka mo sino goto ibe sogo ka kuma munun fo hari ni kuma jugu ni feunde do kalmu to sabiye fo kati kunu la nyini yo ode me la nyini te ko ni mo min be sino gola salli no wati sera ko anka toye kalmu te pen sabaye hadisal la nyini to boye akana ciden ka hadisau akana miri ko abe ciden ka hadisau ke fenye utemminyo wode yato ahmad ibn hanbali ko ciden ka hadisau ni sunna ko hakilina taala miruna taala min asar rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadisan nunu ibu koro anu famu ibata ciden de la naka shebau e kana miri hakilina dola ko ibe hadisa koye